ndana in gosira jamana kunnafoni a b'o maana ni de kofɔ bɔjabati k'a dɔ bi ye ndɛnɛ duwakun daminɛ ndɛnɛ do bɔjabati a na k'i ɲɛna duguba kɔnɔ ma an bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka fatɔ pikiri kɛ walima an kɛlen bɛ ka furakisɛni kunu sɔgɔmada fɛ an bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka bɔ senama mobilitigi mototigi nogosotigi wotorotigi n'i y'an garilen ɲɔgɔn na i k'a dɔn min ye gudɔrɔn kana ye bɔjabati a bɛ k'i ɲɛna ko dingɛw bɛ taama na wajabati k'a dɔn nka a dɔw b'a la ni tugura olu kɔ ka taa se u seyɔrɔ la i kabana bɛ guwa u bɛ sin k'u turu k'u jɔ ten min ye kafe feere la walima te dannen kunna wajabati k'a dɔn baro daminɛna min ye duguba kɔnɔna ye a ti dɔn ka ban fiyewu wajabati i k'a dɔn min ye segili fana ye baara ma jigin an bɛɛ bɛ segin ɲɔgɔn fɛ so wajabati haraba siraba kelen kan i b'a fɔ an ka ɲɔgɔn don mobilitigi o kɔrɔtɔlen o de bɛ kilasɔnni kɛ pipipi habila bonɲɛ i b'a fɔ a ye ko diɲɛ wulitɔ don mototigi mana se o ma bɔjabati i b'a fɔ mototigi a ye sira dilanla ale de senama u ye o ye tɛgɛ bɛ kɔrɔta a y'a jɔ an ka tɛmɛ bɔjabati duguba jɛ yen an sigira kɛnɛ kan min ye Gibson control ale bɛ nɛgɛw la baara in de kɛ ni maa saba jɛ tɛ ne a jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo sɛbɛnfura sɛbɛkɔrɔ bɔlen jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔrɔ n bala cogo bɛ di wajibati ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura bigoma sɛbɛn fila in bila bɔli la wajibati k'a dɔn fɛn o fɛn n'a ye san 30 ni kɔ sɔrɔ o ye dɔ kɛ wajibati k'a dɔn ni ala ma jangɛ min kɔni ye to a kɔrɔ ye ani kuma kɔrɔ sadi a laban bi k'o ye bi sabula min fɔra bɛn kɛra don min kan o de ye kiiri min dalen bɛ ka sadi sɛgɛrɛ bamakɔ i k'a dɔn kiiriso ba min n'a bɛ komini 1 na kiiri in bi tigɛ bi kiiri in kun dun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛlaw ko a fɔr'u ye k'a fɔ sadiko yɛrɛ de banna kuma ti dɔ u dati don kuma na bilen sadiko kuma ti fɔ jamana kɔnɔ bilen ni o kɔni bɔra a ma bɔ i k'a dɔn a kɛra baara ye sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don kami mana tugu kami fiɲɛ dɔ kɔ k'a ɲɛmaa don a laban bɛ taa di a faba bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko Yawuru bi kungo sadi i k'a dɔn parti in sigira sen kan kabini san 1997 min ye wulikajɔ ani jateminɛ caman ye Umaru Mariko y'o kɛ jamana kɔnɔ faama mana a ma min dɔrɔn ka min bɔ a cogo la min ye gouvernement ye o ma sigi dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a man nkalonda min na walima i k'a dɔn ko buruja min kɔni ye a da ye a na kɛ nin ye camancɛ fanga wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn olu bara ka min kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko k'a ɲɛti don ka fɔ ka t'o kɛ kolokala kuma ye ni ka t'o kɛ namarɔtɔ kuma ye ni ka taa nkalonda jamana yɛrɛ la jango sɔrɔsikulu minnu ni bara ka to sofara tile kan jamana kisili ani jamana bɔli bɔ bolo la dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a y'o kuma de bana minɛ ka t'o ta k'o kɛ kuma wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko jalaki in ye nin den min kɔni ye ayiwa plainte ye n'o ye jalaki ye contentieux du gouvernement de l'État siɲɛ caman u kun ye wele dakɛ a ma ɲɛ min kɔ Umaru Mariko yɛrɛ sɔmina ŋanakɔrɔ y'i kɔda sabula a bolila ka jamana bila a na kɛ a sɔmina sɔmi in kɔni d'a to sabula a taara ka parti min do ani parti denw ni ala kɔni ma jangɛ parti ka ko banna sabula sariyatigiw laban kɔni min ŋaniya siri k'a fɔ parti kuma a bi ba bi a to a tɛ fɔ bilen o da tɛ kuma na sadi min ye parti solidarité africaine sɛbɛnnikɛla ko de la démocratie sadi i k'a dɔn bɔ Umaru Mariko kɔni a ka ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten somi yɛrɛ kun kelen don koyi k'a fɔ parti yɛrɛ i k'a dɔn a fankelen ni Umaru Mariko tɛ ɲɔgɔn gafɔ sabula don kɛra Kidali kuma min an ka sɔrɔdasiw fɛ ni ka Kidali minɛ secrétaire général parti to a la Umaru Mariko ka secrétaire général o kɔni y'a jira k'u nisɔndiyara sabula sɔrɔdasiw ye wulikajɔ ni kɛwale min kɛ i k'a dɔn novembre tile 14 foli ni tanni kan ka ta k'u sɛgɛrɛ o ni fasoden ɲumanya hali o kuma min fɔra o ye Umaru Mariko tɔɔrɔ o b'a jira k'a fɔ parti ani Umaru Mariko u ye ɲɔgɔn bila a bi waati jan bɔ i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Siku Ba fulakɛ karamɔgɔ Dabatungura a ko esige min ye Mali politique baara ye a kɛmɛ kamanaganko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko tɔnbolo mun bɛ n'o ye coalition des forces patriotiques ye i b'a fɔ ko FOP sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye tɔn 7 ye karamɔgɔ Dabatungura olu y'u ka koso ni kasaw cɛ ni k'u kɔ don
ka taa mini ka bɔ a la pewu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura min ye jɛ ye n'a sigira kan kan i b'a ye k'a fɔ n'a kama bato cogo la bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko fapu n'i y'a lajɛ hakili lajiginna karamɔgɔ dɔ b'a tungura sigira sen ka octobre 2018 tuma min na min ye président Ibrahim Boubacar Keita a bɛ jamanakuntigiya la maa minnu farala ɲɔgɔn kan u y'a yira k'a fɔ u bɛ kɛ kelen ye ni k'u kologiriya karamɔgɔ dɔ b'a tungura ni ka nguwara da Ibrahim Boubacar Keita ɲɛ jango ka hakilinaw bɛ se ka sabati cogo min na sɛbɛnnikɛla ko u ye maa min ta k'u ka ɲɛmaa ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a yira k'a fɔ san duuru o tuma e b'i jɔyɔrɔ bila a bɛ di maa wɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko kɔ mɔnna kan min ka jɛgɛ ma tilo kan kan siga t'o la a ko n'i ye ko fafu lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ b'a ye k'a fɔ tɔn minnu farala ɲɔgɔn kan association ni parti politique 7 u y'a yira k'a fɔ min ye kalo tile 8 tɛmɛnen n'o ye février kalo ye o tuma k'olu y'u sigi k'u miiri karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ ko politique kun ye min ye nafa ni tɔnɔ min ye kungilenna ni taabolo ye o tuma ko faw sigira sigi kan min kan i ka da la k'a fɔ maa minnu b'a ɲɛmaa la k'u tɛ ka sariya bato cogo la o tuma k'olu bɛ taa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u ye tigɛnɔbila kɛ u m'a kɛ dalafɔli gansan ye u ye tigɛnɔbila kɛ ni k'a signé ka taa bila min ye ko fabu jabala la k'a yira k'a fɔ anw de tun ye ko fabu tɔnden ye kunun o tuma an y'an sen n'an tigɛ fila ko bi an y'an kɔ don a la an t'a la bilen fo diɲɛ wuli baara banna pewu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ bariko lankolon kolonkolonkan man di n'a dun ma k'a fɔ ko min kɔni politique tɔnw ye ka taa bila association olu caman de tun bɛ ko fabu kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kɔ don a la maa minnu bɔlen filɛ nin ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ olu fɔra maa minnu kɔ o ye yɛlɛma ye o tun b'a la o ye minɛnw cɛ ka bɔ sadi karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ kodemu nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko fabu la ninnu kɔ don kabini waati jan sɛbɛnnikɛla ko jamana minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye Musa Sinko Kulubali ye ale fana ka hakilina tun bɛ ko fabu kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ale fana y'i kɔ don a la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ a tɔ tora maa minnu ye i b'a ye k'a fɔ k'olu tɛ parti ba ye koyi a ko min ye association dɔw bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko nin bɛɛ lajɛlen fana kamana gannen don sabu ko dɔɔni o tɛ tɔto foyi la o tuma min ye maa 7 tɛmɛnen kɔfɛ ko jɔn ni jɔn wɛrɛ de bɛna taa far'u kan don na nataw la ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ fulakɛ Seguba ale ka sɛbɛnni don wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko deka wajibate k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 644 wajibate a bɛrɛ ta ni maa kɛra faama ye i kumada i k'i janto a la i k'a dɔn sini ma walima sinikɛnɛ mɔgɔw kan'a fɔ k'i ye nkalon tigɛ ministre de l'énergie et de l'eau wajibate i k'a dɔn bindu kɔni i k'a dɔn maanifin kamana gwana bindu ka kuma na bindu ka kawale hadamaden kamana gwana jamana don kamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten ni kɛlɛ Asimi Goyita jamana kuntigi n'a ma fɛɛrɛ kɛ bindu ko la a mɛn o mɛn i k'a dɔn gɛlɛya ye na wuli Asimi yɛrɛ nɔfɛ nin ye mun ye kuranko gɛlɛya wajibate k'a dɔn dɔ de bi fara a kan don o don fɛn di bɔ a la don o don kuma kura don o don kɛwale kura don o don damajira kɛnɛ jamanadenw tɛ maa minɛn na an tɛ kaso la donna wajibate an ko yele de ka mɛnɛ awa jamana don an ka bɔ dibi la n'i ye Bamakɔ sufɛlama ye wajibate k'a dɔn i bɛ Bamakɔ ta kun ni kun dibikuru n'i bolo kuru i t'a ye ɲɛna o kuma mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛrɛ ta binnu ye kuma caman fɔ jamanadenw ye ayiwa Ala minɛ sabula Ala minɛ janto malo k'u k'a lamɛn kunnafoni dila minnu b'a bolo olu kɔni b'u sɔn ayiwa don o don nkalonbantigɛ ani namara kuma na idem i k'a dɔn sɔɔni min ko ni wuli ka jɔ ye nin karatu ko nin nkalon ni nin namara in nin de ye edemu sɔrɔ o de kɛra sababu ye k'a sigi a sisabara kɔnɔ tiɲɛ don olu kɛra o minɛnw kɛra wajibate n'i ma ɲɛ k'a fɔ i y'o bɔ sira la gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ i y'o ɲɛdɔn i y'o kun sɔrɔ o sisan kɔni lafiya kan ka na wajibate k'a don u bɛ tila ka min fɔ nani ani arajo kumakɛla ninnu ka kumaw nin tɛ foyi bɔ i k'a dɔn bindu ka baara ani bindu ka ɲɛtaa la bil hak i k'a dɔn tiɲɛ don nka n'a ma ɲɛ fana o fɔnafɔli o na kɛ dɛrɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ko ne kunnafonidila minnu b'a nɔfɛ wajibate i k'a dɔn olu saralen don makama ani kumaba fɔ min na n'o tamasiyɛn tɛ yen mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa o mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ a ma ɲɛ a ko sabula min yɛrɛ laban ye wajibate kɔsɛ in na u y'a jira k'a fɔ batiri dɔ bɛ yen i k'a dɔn u bɛna taama ni lithium ye lithium ye fɛn ye min bɛ bɔ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ u bɛn'o caman de ɲini
Andigen abi fo cogo mi abobola barakela misanu na wajaba to lumse ka yele soro ka kura soro ku ka barake nyedo furuba barakelaw wajaba te kado katase bolla barakelaw ma a chama be udegu nedu jini ndare ajimi wajabati ikado nunu ngelengene na bele gele koninga nasongo ko gelera ado ka dubi nyini kachi watila utungo aiwashoni kala minena edemuna olude yake uye munumunu salo bulo dafana kanyeshi ngi nyininga aiwa minye jamana annafulotigi doyi wajabati sabulo ya jira kafo ngana mu ni suyani de kala sababu ye aiwa mingoni energy ra kasiga sizabara kono min be no bi ke machine ba nunu na wajabate ikado ode fioli o uye fioli nde to ikata ke gazuwale wasa uka sorota barika kabunya o sisa ngonu ba fe ka segi fioli nde ma ode soroli kembe mata bai ikado aka soro kalabolike wajabate ikado wuli ka jo ko de kembe sababu ye kurango kasumaya o ni agwa kalo kera kalofla hali bi o masekana yaro mo na fo ko sigana do kuma ina de wajabate nga menizo ikado ina fo butiki firilaw sudeli kelaw electrician wajabate bula kera fango fa ani jagomiseni keba ni bele jele ko ni jigi de warula binu kunye laidu de kafo abinu batiri de chama de nyini kana o ni dunya ta kalaje wajabate ikado awa lithium ko yere min bifo wajabate ikado yalmo obarabe ka envers abido berela envers wajabate o laba de bina boka to ke batirula batiri minu abono be kana o kuma min vana fora kabidu fede wajabate mo mene do da wale do ko kono o fana masekana sebani kala ko mi ngoni nye jamana do nye jigi arabi ni kawaro sa kama na gwafe wajabate ka do jigi bi ni katige kama na gwafe sabula na fora kalo joli wajabate ka do kile joli ka do mi nye desey ka do keleme ka bela jile soro ma shita do ibe minge yaro kone anga climatiseur mene katele laje yaro atimiro labli wajabate hali Qur'an na wallahi hali Qur'an na ini sotija parce que baro abetike sa dokera ngwandi tele re menebli na do ba fo ni ka filmu la jali dem na sa walma balonda abitasa niemi ni asim mawuli ni kele asim mawuli na yere mani nguinda bala wajabate mo desara de ni ngunye sebanyi anyemi zalo ka bo sirenu kono akabi bolle karamu da batuma ne tika do l'Inter de Bamako mami sabani ka tuko ko yoroso karamu da batuma ako minye dungo jugaye faso na folo itati fem ye ninki siki ka duni bolo fly karamu da batuma ko de be jamana bayin kono sabani kala ko ako esige ni siki ka mali laje karamu da batuma abe ma kama na gwa ako mali minje foroba waru ye Senegal ni bagamara ni monikalo ka wari minye doni ka boka faranyon ka ninka ke foroba baraye karamu da batuma maude buta ku nyetku kachi waraku la pia foite boala sabani gala ko ako ni jua kunte mani laje ma munu ye anga doktoru ye ramo da bat ko rebaye ka fo wele blalulu ma chama ma ako ma munu ko ni tu yembe ka fo kulutina maga faso na folola bela jilen to ko yemba ko la sabani gala ko ako min ko ni ngalu chama tara ku sigare ramo da bat ko sabani gala no yoro so flake ako min yi mali transition no colonel Assimi Goïta ba nyefe ako na tumman ka ke ramo da bat ko min ko ni mali don yere de o kuma kan yere kuma wuli kata Assimi nyini kana naye ramo da bat ko ninka sigi jamana kuna sabu Assimi nana aye minya mali ko san kema fla nyina ko fe jibe da sanaka sabani gala ko ako minye politique mawye ramo da bat ko ba ye ka fo bu dishi goshi minyi to be na ramo da bat ko min joro bala ako niu ka kewale la jigi waro dando o be se fon fe na o de ka jamana wari ka kla sabani gala ko ako minye dossier kun dalimbe san saba san nani san duro ramo da bat ko minje colonel Assimi Goïta ka transition ye u ya ta ka Congo ninka gongo bola ka da jusu nyekoro u ka tiena ngalo ko be ka bonyona sabani gala ko ako mamu to be ka fo war dungo jugala minye faso na fule ka buruja ramo da bat ko ba ye ka fo malola kodo min ko ni jamana wari i tati femu yi blala kuna kika nyena bo muna ibo ta ko dun ka manifito to singa kono odo de singa bi ni kan fire
nka n'i y'u lajɛ f'i b'i sigi ka ɲɛb'u fɛ ka sɔrɔ i kana ɲɛb'u fɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko u ma ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatuma i b'a ye k'a fɔ Malikura Malikura ko in kɔni kan bɛ zirinda y'an da kɔnɔ nka a tɛ dusukun kɔnɔnaw la ko maliden yɛrɛ de kan k'i sigi k'i miiri karamɔgɔ Dabatuma ni ka san lajɛ ka dugu lajɛ ka maa tɔw lajɛ k'an yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Dabatuma ni k'an ka kɔrɔlenw lajɛ jan ko an bɛ se ka fasoden ɲumanya hakilina ta cogo min na n'o tɛ a ko in tɔ kɛ bɛ min ye catiribɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatuma i b'a ye k'a fɔ a ko kɛmɛ bɛ catiribɔ dun y'a jumɛn ye catiribɔ ye min ya catiribɔlaw ko bɛ jamana in kɔnɔ catiribɔlaw de b'o misali ɲɔgɔnlɔn yɛrɛ jamanadenw na i b'a sɔrɔ a lakika yɛrɛ donna nka olu b'a kɛ tulonkɛ de u bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ nka sɛbɛnw don dɛ n'i y'a lajɛ i bɛ leçon sɔrɔ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatuma n'i ye kow taabolo lajɛ a ko min ye kolonɛli Asimi Goyita tɛ siran a tɛ yira a kunna si tɛ cɛ karamɔgɔ Dabatuma a y'a yira k'a fɔ Mali ko karamɔgɔ Dabatuma o ka girinna bɛɛ lajɛlen ye a ko cɛw bɛ tɛmɛ nka jamana bɛ to a nɔ na n'i ye min kɛ tɔgɔ bɛ to tariki la min ye faso wari ye ko maa o maa n'i y'a dun a bɛ sɔnni gɔnɔ na i b'a sɔrɔ ka bɔ o daminɛna dɛ wa an tɛ segin kɔfɛ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Inter de Bamako Yɔrɔso ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako la Jabate k'a dɔn misirima n'a ye dɔnkili da maa min b'a lamina a b'i tori ka gɛrɛ o de la Jabate k'a dɔn i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ jamana in kɔnɔ Jabate k'a dɔn bɔra kabila bala ngalanna Jabate k'a dɔn bi jɔyɔrɔ bala mɛnna foroba baara la Jabate nin si tɛ hadamaden kisi sonyani ma sɛbɛnnikɛlaw ko maa ni b'i yɛrɛ ɲininka i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min yalima sonyani ni bingani wale a pikiri kelen don an ka jamana maabaw de la wa ɲininkali to min yɛrɛ bɛɛ Jabate k'a dɔn n'i ye kasobo lajɛ i tɛ maa dennin sɔrɔ ye maa fitinin de kaso kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye cɛkunbabaw damanda ye brigade de pôle économique Jabate a na dɔ fa k'a sababu kɛ min ye n'i ma sonyani dabila i minɛni k'i don kaso la poli fana t'o dabila sɛbɛnnikɛla ko i dabɔra ka kuma min fɔ bilahak i k'a dɔn dɔ kun furanjɛ in na Jabate k'a dɔn maa kuluma nka sen in da ye hadamaden kamana ganna sabula dɔgɔtɔrɔ kunda a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba ye a bɛɛ lajɛlen kadiriba ye Jabate sɔminkɛr'u la k'a fɔ u ye ŋanamu u ye sonyani de kɛ u ye bingani de kɛ Covid-19 wari Jabate i k'a dɔn miliyari kasabi caman de o de ɲɛma tununa ninnu nɔ na i k'a dɔn nka sɔminkɛra min na tile fila in na Jabate a tila walima a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bilala u taara so k'a fɔ de ko u ma sonyani kɛ wa Jabate o tɛ dɛ u taa kun so dɔw kɔni ye wari yɛrɛ de sara Jabate ayiwa dɔw ye layidu de k'a fɔ n'u bilala dɔrɔn u bɛ taa wari in da ka na n'a ye sɛbɛnnikɛla ko kuma tɔ bɛ ɲɛfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin karabu maa ninnu jɔnni de tɔgɔ fɔra Burama Mamadu Jara Jabate k'a dɔn régisseur spécial min près du ministère des Maliens de l'extérieur i k'a dɔn o b'a la Akori Ag Ikan ale directeur général kɔrɔ ye INSP Ousmane Atayer i k'a dɔn directeur général hôpital du Mali a kun b'o la Ablaye Sa Nɔgɔ ale kun ye Gabriel directeur kɔrɔ ye Ilo Bela Jal ale kun ye Ponge directeur ye min ye Muniru Babi ale fana kun ye centre de recherche de lutte contre a fɔ n ye dɛ a fɔ drépanocytose o don ale kun y'o ɲɛmaa kɔrɔ ye Ousmane Faye min ye hôpital dermatologie ale kun y'o ɲɛmaa kɔrɔ ye Ali Mustafa Ouattara directeur général hôpital de Kati Musa Kulubali ale kun ye Segu dɔgɔtɔrɔsoba ɲɛmaa ye Dade Ben Sidi Ben Buye Haidara ale kun ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba o ɲɛmaa ye min ye Nanta Sogoba ale ye comptable matière ye Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la Jabate ninnu minɛni i k'a dɔn a yer'u la a y'a minɛ a b'a da Jabate k'a dɔn bɛɛ ɲɛ b'o la a b'a kɔnɔ o kɔni ye nkalon ye sabula vérificateur général de taar'u nɔ na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin nafoloba in i k'a dɔn miliyari 30 a n'a kunkanfɛ Jabate k'a dɔn u y'u sen n'u bolo don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a yɛrɛ kɛ a ko rapport min kɛra san 2021 Jabate i b'a ye k'a fɔ ŋanamu ani sonyani jɔra nin kelen na o de kɛra u sekun ye pôle économique la k'u bila la u taar'u ka so Jabate k'a dɔn a dɔw a dɔw n'a fɔ y'a ye m'a f'i ko anw minɛ an bila la wa ma foyi kɛ kalo don an b'a bɛɛ kalama so don u y'a di joona tɔndɔn min nana dɛ n'a nana so n'a bara k'a disi gosi ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ so don a ye wari de sara
wajabati sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ŋanamu kɛbaw wajabati wari min dunu n'u fɛ i k'a du kelen dɛ a k'i b'a ye k'a fɔ nin ko in gɛlɛya min ye Covid-19 nafolo ye maa caman de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ a la i n'a fɔ chambre de commerce et d'industrie wajabati o ɲɛmaa n'a ka danga njama wajabati i b'a ye k'a fɔ wari kasabi in kɔni a sɔsɔli barika bonyana sabula directeur général fonds de garantie secteur privé min ye miliyari 6 ani miliyɔn 500 bonyango wajabati k'a dɔn o fana kun bilala ka taa projet jigisɛmɛ jiri wajabati k'a dɔn o min fana kɛra i b'a ye k'a fɔ vérificateur général a kun ɲinini don o fana na k'o sɛgɛsɛgɛ a ko ɲininkaliw bolo kan jateminɛw bolo kan wajabati i b'a ye k'a fɔ wari kasabi min kɔni ye ŋanamu de ye a barika bonyana kosɛbɛ o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ jagokɛlaba dɔ bɛ yen jagokɛlaba dɔ bɛ yen an ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen wajabati i k'a dɔn ani ministre de l'industrie et du commerce wajabati sɔmin kelen don olu fana na min kɔni ye sɛfɔ wari miliyari 2 ni kɔ ye wajabati i k'a dɔn olu fana y'o bala u ɲingo la u ni ɲɔgɔn cɛ o fana ɲɛ bara ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ŋanamumaw min ye so ye ka t'u minɛ k'u don kaso la wajabati a ko cayara a ko kuma dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ŋanamu kuma min bɛ fɔ yalima fanga taara ka nkalon de tigɛ wa a ko nkalon tɛ dɛ wajabati nin fɔn to a fɔlen filɛ a k'i b'a ye k'a fɔ ninnu kun bɛ nin ko in na a bɛ san caman bɔ n'i ye jamana jɔlen a sensabara quoi e m'a fɔ ko wari tɛ sɔrɔ wa wajabati k'a dɔn wari sɔrɔbaliya bɛɛ lajɛlen ye nin de ye a ko an bɛ don nin na ko bi wajabati nka min ye hadamaden kamana gan ninnu bilali munna ninnu bilala ko l'économie que financier wajabati a ma maasi minɛ k'a fɔ k'i bilala ninnu kɔni ka minɛ ka tila ka bila a fɔra de k'u ye wari sara walima dɔw ko k'u bɛ wari sara wajabati bilali kun dun ye jumɛn ye a bɛrɛ ta maŋana dɔw bɛ yen minnu minɛna olu kun y'a jira k'a fɔ n'u ko wari o wari k'o jalaki b'u kan u b'a sara a ko min ye nin denmisɛnnin ye ni jagokɛla don mamala i k'a dɔn mamala ko a ye minɛ n jɛna n'a ye juru min bɛ na walima a sɔ min don ko n ye wari min seki filɛ nin a y'a fɔ n b'a sɛbɛn sisan wajibati k'a dɔn sɔnmako ma o donna kaso la ninnu bilali dun kun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ dawo da la a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tuma ne bɛ n tigɛ don joona focus sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Fatumata Tarawele Fatimu Sarama a ko min ye kantini sogolɛri ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma an ka nin tosira tɔ gan sabu nin kuma in bɛ da kɔnɔ kabini waati jan min ye Mali a n'a dɛmɛbaaw ka nafolo ɲini ka bila denmisɛnninw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma min b'a to jigitan falatɔw ye denmisɛn minnu bɛ yen ni kalan ka gɛlɛn yɔrɔ maa minnu bɛ yen ni kalan kɛ yɔrɔ ka jan karamɔgɔ dɔ b'a tuma dumuni bɛ se ka tobi ka d'u ma n'o ye kantini sogolɛri ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma a wari ko dɔw bɛ k'a ci waraku la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali wari dunko kuma karamɔgɔ daba tuma n'a kuma fɔ baw yɛrɛ man lafiya dusukasi b'an fa dunko don karisa bɛ k'a dun a bɛ k'a dun an na bansa dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma nin kuma in a bɛ to ka munumunu kabini waati jan min ye kantini sogolɛri a wari karamɔgɔ daba tuma wari a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali lɔgɔli ɲɛmaw karamɔgɔ daba tuma olu ni banque mondiale ka bɛnkan don karamɔgɔ daba tuma min ye nafolo ye k'a ɲini k'a dasi an ka kɔnti kɔnɔ min b'a to balo bɛ se ka san cogo min na ka taa bila an dɛmɛbaaw la olu fana bɛ balo ta ka di jamana ma karamɔgɔ daba tuma i b'a ye k'a fɔ nafolo dɔ bɛ yen n'o ye miliyɔn 100 miliyɔn 26 ani ɲari sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ o nafolo in a taara ni k'a bila min ye kalankɛlaw ka kɔnti kɔnɔ karamɔgɔ daba tuma i b'a ye k'a fɔ n'o ye centre d'animation pédagogique ye o tuma janko bɛ se ka balo san ka di denmisɛnninw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o nafolo in ye karamɔgɔ daba tuma bɛɛ lajɛlen bɛnna kan maa minnu ye transfert kɛ maa minnu y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko wari kɔni a jiginna kɔnti kɔnɔ a tɔ tora mun ye sisan a ye baara kɛ nafolo in a bɛ taa ni k'a tila yɔrɔ minnu bɛ yen ni kantini sogolɛri bɛ yen karamɔgɔ daba tuma maa minnu mago b'a nɔgɔni fɛ balo n'a sanna nasɔngɔni k'o ta ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye musakaw bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ karamɔgɔ daba tuma b'a ye k'a fɔ mission wɛrɛ nana ka bɔ banque mondiale kelen yɔrɔ o ni an ka jamana kalan ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye munumunu salo bolo da min y'o kantini sogolɛriw ni ɲɔgɔn cɛ nafolo min taara k'a d'aw ma a y'a da fɔ an ye
sɛbɛnnikɛla ko maa ma i ye nafolo dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ i bolo donna dɔrɔmɛ kelen kɔrɔ karamɔgɔ daba tuma bɛɛ y'a ka rapport bɔ k'a da anw ye nin de sɔrɔ nin waati wa an ye nin de dépenser o tuma wari tɔ filɛ nin ye balo tɔ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u y'o ta k'o lajɛ nafolo girimanba min yɛrɛ taara k'a bila min y'u ka compte yɛrɛ kɔnɔ n'o ye 100 ni 26 ye karamɔgɔ daba tuma u nana sɔrɔ k'a fɔ majɛ belebeleba b'u ni ɲɔgɔn cɛ 56 u y'o ci wara k'u la u kunna jara u kunna jara u y'o sɔrɔ ye o 56 u y'o tila ng'u kunna jara sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma Mali ko filɛ nin ye dɛ denmisɛnnin minnu kan ka kini dun k'u fa ni ka wuli karamɔgɔ daba tuma olu bɛ ka taa dɔnni bila u da ka ji min ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye u k'olu bɛ se ka t'u sigi kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko wari dibaliya tɛ wari sɔrɔbaliya tɛ dunko juguya a dɔnnibaliya a da la karamɔgɔ daba tuma maa minnu taara k'a bila baara la sɛbɛnnikɛla ko k'u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛfɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ min ye kalan bunna k'u kan min ye kiiritigɛlaw ye se karamɔgɔ daba tuma k'u bɛna maa caman de wele nin ko in na ka t'u bɛɛ lajɛlen jɔ k'u ɲininka wari min n'aw bolo donna kɔrɔ n'o ye cantine scolaire wari ye a y'a don da jumɛn ni da jumɛn fɛ a kan ka di maa minnu ma ko k'u m'a sɔrɔ a dun y'a di jɔn ma nakun fila t'a la a mana ka moto san a mana ka mobili san a nana ka denmisɛnninw bɔ kɔngɔ la a dun y'a kɛ mun ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma i b'a ye k'a fɔ an ka taa o laban tɔ ye boli ye Mali ko in kuma tɛ fɔ ka ban kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ focus kɔnɔ u ka bi bɔli don Bɔjɔmati i k'a dɔn adamaden i k'a dɔn i bi tu i yɛrɛ la n di ɲa kɔ foroba fɛ i laban i na kungosi yɛrɛ ma Bɔjɔmati i cɔn ka tezara premier min an ka segin ka na o bi bɛn cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ daba tunkara n bala cogo bɛ di Bɔjɔmati n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako o Bamako wula Bɔjɔmati k'a dɔn maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Maimuna Dumbiya Maimuna Dumbiya ko a ko kalo 11 i k'a dɔn foroba baarakɛla walima dutigi i ka sara t'i sɔrɔ Bɔjɔmati n'o kɛra kaban i k'a dɔn i laban i bɛ kɛ i k'a dɔn da sidɔn ye Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ yalima mun de bɛ Palais de la Culture la ni ɲɛmaaw dɛsɛlen don ka baarakɛlaw ka kalo sara d'u ma kalo 11 o tɛ san kelen ye Bigini Kɔpɔrɔ i k'a dɔn a tɛ d'u ma min ye Ablaye Fofana sɛbɛnnikɛla ko yalima a bɛ nin ko in galama wa Amadou Hampâté Bâ i k'a dɔn ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min n'a tɔgɔ dalen don la Bɔjɔmati min bara ka da dutigiw ka a baarakɛlaw hadamaden kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ ko in kɔni kɛn bɛ n'a fɔ dabangama ministre Ando Goli Gindo ale de ye palais ministre ye yalima baarakɛlaw na sa ɲɛ na wa a tɛ fɛn fɔ a tɛ ko kɛ Bɔjɔmati o yɛrɛ k'i bɔ yen kalo 11 o ka ca kojugu cakɛda bɛ se ka kɛ gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn kalo 1 kalo 2 nka a ti ban Bɔjɔmati k'a dɔn tirɛjuguya nɔ b'o la a ko n'i ye Palais de la Culture ta k'a lajɛ min ye directeur général min bɛ yen i k'a dɔn ani maa damadɔ Bɔjɔmati yalima ninnu u bi wulikajɔ min na an'u bi cɛsiri min kan k'a kɛ u bɛ ministre de ka kutumu kɔnɔ wa yalima u bara ka ko in k'u yɛrɛ ye wa sabula n'a y'i bɔ i k'a dɔn salle min ni groupe ensemble instrumental bɛ joué Bɔjɔmati a ko tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ministre ni a ka danganw de bolo nka min ye directeur général n'a ka danga olu wakilu donnen do yen na min ye régisseur ye n'o ye warimarala ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye min ye directeur ye i k'a dɔn min ye jɔn b'a na c'est mon fils awɔ Seguka Dumɛ n ko n den don jɔn b'a na i k'a dɔn Ablaye jɔn b'a na yalima Ablaye jɔn b'a na i k'a dɔn a bara ka nin dab'a kama wa a ko nka n'i ye ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ Bɔjɔmati k'a dɔn min ye Palais de la Culture ye a bilama kɔni kɛ bɛ batɛmɛsira ye sabula ministre Ando Goli Gindo o n'a a ka mɔɔw i k'a dɔn fɛn o fɛn ni wari ka kan ka sara la u bɛ sin ka jɔn b'a na wele ten a ye salle d'a ma fu Bɔjɔmati k'a dɔn a ye salle d'a ma fu maa si tɛ wari sara Palais dun bɛ wari sɔrɔ i k'a don o de la o dun kɛra ka da fana Covid-19 min ye kalo 6 ye yɔrɔ in di dayɛlɛ Bɔjɔmati k'a dɔn gɛlɛya caman de dana ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ayiwa min ye politikimaw ye ka taa se ɲɛnajɛkɛlaw olu kɔni olu na o na k'u bɛ taa Palais de la Culture la ci bɛ se ka bɔ ministère la ten k'a fɔ ko ayiwa ko yɔrɔ ka di mɔgɔw ma fu jɔnmaana kɔni y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn wari bɛ sɔrɔ Palais de la minnu bɛna yɔrɔ louer Bɔjɔmati k'a dɔn dɔw fana y'a jira k'a
fɔ jɔnbana yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ta kɛn bɛ kumakan goma ye fo n'o kɔni ni jɔnbana y'o sɔrɔ n'o tɛ min y'a wolo Segu Baribi Jabate o ti kuma yɛrɛ jango ka kuma kolo fɔ ayi ko filɛ dɛ Baribi c'est mon grand frère o ti kuma yɛrɛ kabini Ala ye Baribi da i suri seulement kabini Ala da ma kuma gɛlɛn fɔ ni jɔnbana ye nin kɛ a y'o sɔrɔ Bamakɔ yan anw kɔni m'a degu anw m'a kalo na fiyewu a wolola zen kan k'a kɛ dengudi kɛ n den de don min kɔni ye sɛbɛnnikɛla ye o ko ayiwa gɛlɛya in n'u turulen bɛ ministre de la culture la dɛ ale de b'a fɔ bɛɛ ka t'i ka ɲɛnajɛ kɛ a t'a fɔ wari ka minɛ bon n'o kɛra yarɔ kɔni a bɛ gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla ye la rédaction ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye cybercriminalité i b'a ye k'a fɔ kɛlɛli baara bɛ sen an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Seku alimami dɔw ye e ko zen na u ma don olu tula de ye jumɛn Seku alimami dɔw kiri kɛra waati kɛra ma fi nin ko in a ka nin adama in ni tajini ma ban dɔn kana taa dɔn sanga fo ayiwa u ye mun kɛ de sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye kumaba fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n bɛ se ko la n danbɛ n yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ma i bolo da dusu la nin waati la i laban bolo bɛ k'i kala ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɔkun tɛmɛnen karamɔgɔ Daba Tunkara maa 5 bɔɲɔgɔnko maa minnu lakodɔnnen don Dakagun kan alimamiw don wajulikɛlabaw don lakodɔnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye plainte dɔ de ye kɔni taara karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila min ye cybercriminalité maaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ayiwa jalaki kɔni dɔ de bin'u kan nka jalaki ma fɛsɛfɛsɛ nin sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a na kɛ n'u ye kuma dɔ fɔ kuma porokotolen sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ bureau de haut conseil islamique de Segu karamɔgɔ Daba Tunkara ale yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ nin ko in na jan ko min b'a to laɲiniw bɛ se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ jɔkun tɛmɛnen ni maa 5 kelenna bɛɛ lajɛlen u lamɛnna u lamɛnlen karamɔgɔ Daba Tunkara u labila la a ko ni Ala ma basi kɛ sini tarata karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ wele kana Bamakɔ yan ni ka n'u ɲininka yɔrɔ jumɛn cybercriminalité progrès fɛ i ye mani dɛ i ka kuma tɛ ni maa min wolola i ka birifini ta i fɛ dɛ maa tɛ ko cogo dɔn i ye mani dɛ Ala k'a n'u kisi yarabi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara sini tarata kalo tile 13 i b'a ye k'a fɔ ni maa 5 Segu u bɛ bɔ yen ni k'u kunda Bamakɔ kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka n'u sigi k'u ɲɛsin Bamakɔ procureur ba ma min b'a to jalaki mun taara k'u sɛgɛrɛ karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛ b'i ta fɔ kelen kelen n'a fɔra ka jɔ min na karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'u weletɔla ye i b'a sɔrɔ ko dɔw kɛra fɛn minnu cɛ juguyara karamɔgɔ Daba Tunkara an dun bɛ don min na ko bi ko ni maa min bɔra i ka minɛn kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa gasi ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ jamana sariya b'i ɲangi yalima ni maa 5 u ye mun ni mun de fɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma walima u ye mun de fɔ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ maraba dɔw ma karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ ɲininkali to min bɛ yen nka siga kɔni tɛ min na maa minnu welela karamɔgɔ Daba Tunkara olu de tɔgɔ filɛlen ye Cheikh Sidi Modibo Ba i b'o dɔn ale ye mori ye Gawusu Sidiki Mɛnta wajulikɛla don Segu Mɛntɛlakaw olu ye moriw ye o Masur Ayidara ale wajulikɛla ye Mohamed Solihu Karamoko ale professeur d'arabu ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a tɔ bɛ sabu maa 5 na tɔgɔ ma sabu fɛ u ko min kɔni ye sini ye ni min bɔra nin ko in na 22 septembre maaw ko k'u b'o sɛbɛn Ala ka a jasira bonya n'a masiba ye i ka kuma don dɛ n'i welela poli la karamɔgɔ a mana k'a poli fɛn fɛn ye nafolo dunyɔrɔ wo cybercriminalité wo a mana kɛ poli o poli ye n'i welela dɔrɔn ja kan ka tigɛ ayi an bɛ deli kɛ nka maa ti ko cogo dɔn an bɛ deli kɛ mori don u bɛ si kaliwa la su la ni kuma jugu ma fɔ an bɛ deli kɛ o fana ye tiɲɛ Jabate n bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula Jabate k'a dɔn Bamanji kɔni i k'a dɔn a n'a b'u da k'a ma bɛn Bamanji cɛ 50 cɛ 60 k'a bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba yɔrɔnin kelen Jabate ninnu kun kɛlen bɛ ka janfa de tigɛ janfa jugu min sibiri tɛmɛnen min ye an ka sɔrɔsiw ye ka sin ka taa ja da ngɛlɛnkɛ da olu la sira la ten Menaka Jabate k'a dɔn ani Tomiya min ye ayiwa Segu mara ye sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw i k'a dɔn kuma min n'u bara k'u dɛmɛ u bɔtɔ i k'a dɔn mission na juguw kɔni ma awa fila kɛ koyi
u sina ka na ngelenge dasira la menaka wajabate i k'a dɔ sɔrɔsiw ninnu dun u bilama foyi dengelen di balu la juguyala ani binganina u labɛnnen bɛ sa waati bɛɛ su t'o la tile t'o la kabini u nana sɔmi k'a fɔ bamanjuw kɔni n'u b'a fɛ ka ngelenge daw la an sango mara in na n'o ye Gawo lamini wajabate k'a dɔ kirikara watika u nana da ɲɔgɔn dɛgɛ law mugu ni sisi bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini wajabate k'a dɔ sisi nana kɔtigɛ cɛ 50 ni karabali sina ka da kɛnɛ ka ten wajabate i k'a dɔ jɔngwa la n'u kun b'a dɔn u tɛ nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko mina marifa cɛjugu moto mobili pick-up u y'o dama min bɔ siw la o de ka ca fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i ye jamana camancɛ bolo lajɛ min ye tomiya mara ye sɔrɔsikuluw fana wajabate k'a dɔn u y'a ese ka taa bingani wale ta k'u sɛgɛrɛ ni ka ngɛlɛnkɛ da u lasira la wajabate sabula bɔtɔw kun don mission na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tomiya mara ye wajabate i k'a dɔn tomiya ni bɛnɛna furanjɛ ani min ye bɛnɛna ani manjaku furanjɛ wajabate k'u bɛ taa ngɛlɛnkɛ da wajabate yan fana ka di yen ye n'u ko law wajabate k'a dɔn sisi bɛ kɔtigɛ bamanji n'i y'u su yɛrɛ dalen i b'a fɔ ko basa wajabate k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na kunnafoni kɔni nana jɛnsɛn maliden bɛɛ lajɛlen y'a dɔn an ka sɔrɔsiw kɔni u bi wuli ka jɔn di cɛsiri min na jamana lakana don fɔlɔfɔlɔ a bɛ fɔ de ko balina kɛr'u la o kuma t'a la bi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ de bɛ tɔgɔ waati dɔ sera min ye nkɔnibara sa a kan ka ta k'a fɔ armée i ka nkɔnibara kɔni ayi n b'a dɔn poussière b'a la a kan ka ta k'a kongo ni k'a fɔ sa a fɔ kuma sera a fɔ kuma ma se kuma jumɛn a fɔ kuma ma se kidali minɛna ka ban armée bɛ ka bamanciw fa kuma jumɛn don hali bi ayi e k'a to ma bani a fɔ kuma ma se hali bi janjo bɛ n bolo o fɔ kuma ma se fɔlɔ ni Ala sɔnna a ti mɛn kɔni ayi a man kan mɛ ni kuranko dafara sisan n taa kura fɔ Asimi o tuma Bintu Kamara i tulo b'o la dɛ a ko tɛ la joona n'i ye sɛgɛn sini bɛ i b'a ɲɛnabɔ yaasa karamɔgɔ Daba Tunkara ka n jaro fɔ Asimu Goyita ye a banna sɛgɛn wajibate waati na